CEDEAO ni AES jamanaw ka kɛɲɛ ni bi janvier kalo tile 29 ye nin kɔni ye olu kɔni faralen ka bɔ ɲɔgɔn na pewu hali n'a sɔrɔ CEDEAO ye fɛɛrɛ salon kɔni sigi sen kan yasa a tɛgɛ kana se ka bɔ ni jamana saba ninnu na nka a ma taa k'a dan. Réalité dɔ bɛ AES jamanaw na CEDEAO mɔgɔw il faut le vivre pour que k'a dɔn o ye mun ye n'u ye jatigɛ wale mɔgɔw bɛ ka waleya min kɛ an ka jamanaw na o kɔnɔna na an ka jamana saba ninnu ka fara ɲɔgɔn kan u tun bɛ se ka fɛn min u b'a fɔ ma ko volet militaire ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ AES kɔnɔna la walasa ka lakanani sabati mais o baara bɛ se ka kɛ k'an to CEDEAO kɔnɔ ne kɔni ka hakilina na an kun kan ka baara kɛ o kɔnɔna na parce que anw ye farafinna tilebiyanfan mɔgɔw de ye. N'i ye tubabu jamanaw yɛrɛ ta parce que ko in bɛɛ daminɛna olu kan n'i y'olu ka jamanaw ta an ye Europe jateminɛ Union européenne na Brexit tun bɛ yen ni anglais tun bɛ fɛn na donc anglais bɔra u ka Union européenne na a waati la a mankanw cayara mais u ye ɲɔgɔn tɔtɔ fɔ ka na u bɔ u ka Union européenne kɔnɔna na donc o ɲɔgɔnna de filɛ ka kɛ farafinna donc farafinw kana bila u kɔnɔ k'a fɔ ko nin bɔli CEDEAO la k'a bɛ kɔlɔlɔ se ɲɔgɔn ma. AES bɔli CEDEAO kulu kɔnɔ hali n'a sɔrɔ a jala maliden fanba kɔni ye sa nka maa caman y'a jira k'a fɔ ko halisa an ka fɛɛrɛ kɛ an bɛ ka baara kɛ ni CEDEAO ka minɛ minnu ye i n'a fɔ passeport ani carte biométrique ani franc CFA min yɛrɛ bɛ ka don an fɛ yan nɔ ko falen ka se ka don olu bɛɛ lajɛlen na. U y'an bɔ a kɔnɔ cogo min na halisa u ka jija u k'a ɲɛɲini u k'an ka passeport k'an ta ye u k'an ka wari k'an ta ye u k'an ka carte d'identité u k'a bɛɛ bila an ka bolo kan n'o ye nafoloko in yɛrɛ ye u ka franc Mali u k'a bɔ an bɛ se ka baara kɛ an yɛrɛ ka fɛngɛ ye cogo min na o ye ne ka hakilina ye. donc n'a kɔni ma ɲɛ k'a fɔ k'an bɔra CEDEAO la CEDEAO bɛ kan na k'a min tɛ anw ka kan dɔɔnin k'a min tɛ anw ta ye quoi Asisi bɛ tilen k'a fɔ an bɛ Asisi lamɛn kosɛbɛ a n'an balimamuso wɛrɛ bɛ n kɔni t'o tɔgɔ dɔn mais an b'olu bɛɛ lajɛlen lamɛn donc ne fana ka base fana ye fɛn min ye o fana ye kanko ye u ka fɛɛrɛ kɛ u ka se k'an ka sɛbɛnw bɔ an ka kan na Mali ka bɔ a ka kan na Niger ka bɔ a ka kan na Burkina ka bɔ a ka kan na. Ayiwa aw bɔra ka malidenw ni hakilinataw lamɛn sisan ka kɛɲɛ ni AES yɛrɛ bɔli ye CEDEAO kulu kɔnɔ hali n'a sɔrɔ n'a jala maliden fanba ye dɔw fɛnɛ y'a jira k'a fɔ ko fɛn min don k'a ma ɲɛ ko bawo ko jamana ninnu taalan de ye ɲɔgɔn ye nka min ye CEDEAO yɛrɛ jɛkulu ɲɛmaaw ye sa sɔgɔmada in na u ye bataki kɛrɛnkɛrɛnnen bɔ bataki min don ɲɔgɔn faamuya bataki don ko bawo min ye CEDEAO yɛrɛ passeport a n'a carte biométrique ye ko baaraw bɛ se ka kɛ u la AES jamanadenw fɛ taa ni ka segin fɛnɛ bɛ se ka kɛ u fɛ CEDEAO jamanaw kɔnɔna na ani AES jamanaden minnu bɛ baara kɛ CEDEAO jamanaw kɔnɔ olu fɛnɛ ka baaraw bɛ se ka waleya u fɛ yani AES jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ ka hakilina kulaw ta. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la.